Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet
leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na an bɛ jɛmukan min kɛnɛ kan o ye hakili n'aw falen-falenni kɛnɛ ye. Falaye Keyita bi farafinna bɛ se k'i sigi ni mun ye ni nin kɛlɛ in tora sen na. Kɛlɛ min b'a tile 6 la bi. Falaye ne m'a f'i ye n ko kabi don fɔlɔ ni don filanan bɔra la n k'a diya banna. Parce que o don filaw la o y'a sɔrɔ maaw b'u tan ni fila fili la o ka kibaruya yɛrɛ ɲini ka di nka sisan bɛɛ y'i ka côté ta. Iran b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la États-Unis b'a fɔ k'a daja a yɛrɛ la nka min fana ye tiɲɛ ye o fana bɛ yen parce que il faut reconnaître que journalistes fana bɛ yen minnu b'u ka baara kɛ nka anw fanw fɛ yan an bɛ kunnafoni minnu sɔrɔ o ye minnu bɛ bɔ tubabulakaw fɛ yen kuma tɛ minnu bɛ kɛ tubabukan na ka caya n'o tɛ arabu jamanaw caman bɛ k'a kuma kɛ anglais jamanaw yɛrɛ de ka ca ni bɛɛ ye a sɛbɛnninw la kosɛbɛ olu kɔni b'a la kosɛbɛ bon min ye Iran yɛrɛ ni Israël yɛrɛ fana télévision so ye olu fana bɛ baara in na su in na n'Ala sɔnna ma ni Sulemani Kulibali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nka yan'o cɛ tile kɔnɔna na baaramisɛn dɔw kɛra ani baara kologirin dɔw Falaye ne ye ja dɔ ye an laban an bɛna Vamara ninnu bila ka taa Suguninkura la parce que n y'a ye bi k'a fɔ o murutilen don ko yɔrɔ min nana tɔnɔma da ko kɔnɔma yɔrɔ datugu k'u bɛ fɛ k'a feere mɔgɔw ma dɔw fana diminenba don o ko la an bɛna sini an bɛna Keba ni Vamara bila ka taa u ka taa ɲininkali kɛ mairie b'a la fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa min ye sugu yɛrɛ la sabula ko tɔgɔsɛbɛn bɛ ka kɛ yen de minnu bɔra bi ni pankartu ni fɛnw ye u y'a jira ko sugu tɛ feere ni yɛrɛ ye nin caman ye nin dɔw yɛrɛ sigiyɔrɔ tɛ nin bolo sugu kɔnɔ yɛrɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ kɔni nka bɛɛ n'i ka hakɛ de kan ka bonya jamana in kɔnɔ Falaye an ye kuma daminɛ ni min ye n'o ye Iran ko ye ani États-Unis ka kɛlɛ ye parce que ne tɛ Israël fɔ Falaye n fana ye n ka côté ta han Premier ministre n'o ye Dr El Hadj général de division Ablaye Mayiga ye Falaye ale taara bi Irankaw ka jabala min b'an fɛ u ka lasigiden so bataki min bɛ yen ni maaw bɛ t'o tɛgɛ nɔ bila k'a jira sa k'a fɔ ko Ayatollah ka somayɛlɛmali ka na taasi bila k'a ye jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ale ni Ablaye Diop taara ye min ye Ablaye Mayiga ye a ko sa ko Mali jamana tɔgɔ la u bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin ni maa ma min kɛra Seyidu Su ye sabula a fara k'a to a ka faso baara la wa ko Mali jamana o b'a dɔn fana k'a fɔ maa min don a y'i se bɛɛ lajɛlen kɛ Iran n'a ka jamanadenw ye a ka tiɲɛ tali o baaraw kan ka kɛ cogo min na sa ko kɔni ye diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka bɔ dabolo min na bi diɲɛ bɛ dabolo min na bi Falaye k'a kɛ fanfilama ye walima fan camanma ye gurupu ka se ka sigi ko kɔni kun y'a miirinaba ye ko Mali yɛrɛ b'o hukumu de kɔnɔna na nin waati in na Premier ministre ko sa ko maa min fatulen filɛ nin Falaye k'ale kɔni tɔgɔ tora tarikuw la sabula a kɛra cɛba ye min y'a ka somayɛlɛmali in ye o na kɛ misali ye don nataw la lasigiden so maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn min ye silamɛ jamana Iran ye k'a jira sa ko Mali k'u na an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Falaye bɛɛ ni kelenya o hukumu kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Ablaye Diop ale sigilen ɲɛna min ye sangafo in ye Kitakaw fɛ yen ministre min ye ministre d'État ye Falaye ni Wolomasiri Tabaw ka ministre ni Sɔrɔsɔrɔ ka ministre don général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara Kitakaw ka kɛlɛ daga kura n'o ye kankura ye ale taara o kurumo karili kɛ ka in bɛ hectare 100 de ka Falaye ka bon ni san ta ye o la u b'a fɔ min ma Sɔrɔsiw ka gun ka nana sa ko 35e régiment motorisé olu mɔgɔw de sigiyɔrɔ kan ka kɛ yen ye
o la sa Sadio kɔni ye yiriban tigɛ yiri fɛn tigɛ ka bɔ yen juru tigɛ ka bɔ yen ka dayɛlɛ yaasa maaw bɛ se ka don cogo min na ka kan kɔnɔna ye fɛn misɛn minnu tɔw b'a la fala ye sini an n'o da maaw tulo ka sabula ni waleya in kɛ kun ye sa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na maa tɛ kita yɛrɛ marabolo bɛ cogo min bi nka Sadio taara sira fɛ Sadio taara sira fɛ a seginna sira fɛ o yɛrɛ dugudenw yɛrɛ hakili sigi kosɛbɛ an caman fana y'an ka motokolonninw ta bi fala k'an ka forow lajɛ a bɛ ten on en profiter parce que ministre bɛ yen kɔni o don kɔni tulonkɛtigɛ sira kan dɛ e ko k'aw ye siratigɛla ye k'o de ka ca yɔrɔ in na ye n'u y'i sɔrɔ na kɔni i ka ko bannen reporter yɛrɛ o yɛrɛ ka taa kɛnɛ kan i ka t'i jɔ o ɲɛ an bɛ to halisa an ka marabolo la fala ye ministre min bɛ kɛnɛya kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli n'o ye colonel major Asaba Jalo Ture ye ale fana y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sɔgɔmada in na ka taa se kayikaw fɛ yen fala ye baara belebeleba fila o tun bɛ colonel major bolo a fɔlɔ kun ye min ye sa dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o tɔgɔ da n'o Fuseni Dawula min ye fiɲɛ mugu ye n'a bɛ fɔ o ma ko oxygène fala ye k'o yɔrɔ kurunbɔ karili baara kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ seleke ni ale sen bɛ o la pédiatrie n'o ye denmisɛnninw denyɛrɛninw ka yɔrɔ ye k'o fana larawulili baaraw kɛ ni musaka ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra fond mondial yɛrɛ kun fond mondial min ni ale yɛrɛ jɔlen don minisiriso in kɔrɔ kosɛbɛ n'a bɛ baara caman kɛ kabini bi la ko tɛ min ye donbolo fana ye fala ye 740 kɔ jamanakuntigi tɔgɔra o balo fana tara ka di maaw ma se tɛ maa minnu ye n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don a womisɛnw olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ o Kayi mara kelen fana n'a ye fala ye a yirala sa k'a fɔ chauffeur minnu n'olu kun fatura janvier kalo in kɔnɔna na a tile 29 fo ka na se waati ma n'u ka janajakow bɛɛ lajɛlen kɛra Kayikaw fɛ yen baara in yɛrɛ gɛlɛya y'u sɔrɔ sa k'u to Kayi ale ni Diboli sira kan min ye sanubɔyɔrɔ man fɛ a ko Semonsi fala ye olu ye sefa wari $20,000,000 olu ye o di ko ka o di citerne bolila minnu fatura nin siraba in kan Semonsi ale kelen fana tɛ Dakarikaw ka port olu fana ye donbolo kɛ olu ta ye dumuniw ye fala ye ani balo ye sa maa minnu ye nin gɛlɛya in sɔrɔ wala in bɛ tali kɛ sa dɛmɛ min n'a bɛ ta ka ɲɛsin nin ninnu ma yaasa u somɔɔ bɛ se ka u ɲɛji cɛ n'o ye cogo min gouvernement ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu olu tɔgɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko juraw ka soba baara halisa a bɛ senna fala ye sigida ni bolofaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw sigilen olu fana bɛɛ lajɛlen nana sigi Bamakɔ ya ka Maju Sɛnbara ta o kɛra bi san 5 baara o kalifara Maju Sɛnbara la baara in kɛra parki kɔnɔna na min ye baabu minnu kɛra kɛnɛ kan an na tila ka an da don o bɛɛ lajɛlen la maaw bɛ se k'a faamu cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya k'a la hijita sefa wari miliyari 2 $2,270,000 n'a kunkanfɛn fala ye o de bɛna don o la yaasa Mali ka hijidenw bɛ se ka taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la cogo min sugubulon min sigira o hukumu kɔnɔna na sa o dira Ethiopian Airlines maaw ma fala ye k'olu k'o baara kɛ kalo 1 o kɔnɔna na yaasa an ka hijitalaw bɛ se ka taa ka segin cogo min na nka an ka perepere latigɛ dɛ gouvernement taw ko don a bɛ fɔ o ma filière gouvernementale n'o tɛ kɛnyɛrɛye o tigilamaw taw olu bɛ yen min ye Mayiga ninnu ye olu bɛ yen ani Imura ni a tɔw bɛɛ lajɛlen olu bɛ yen ali Umura ninnu n'a tɔw bɛ ni danaya voyage fala ye u caman u bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka kɛ ni sariyakisɛ min bɛ notaire sigi an ka jamana kɔnɔ ni notaire ni Ala y'a ka kalifa minɛ ala fala ye a nɔrɔbilali bɛ kɛ conseil des ministres la o la sa Motikaw fɛ yen min ye Bakayi Sagara ye ale tun ye notaire ye Ala y'ale ka kalifa minɛ a la a nɔrɔbilali hukumu kɔnɔna na gouvernement ale ye Joma Traoré o sugandi o ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafalen don ministre Mamadou Kasoge ale y'o ɲɛfɔ conseil des ministres la a yɛrɛla sa k'a fɔ sa ko Joma kɔni ale bɛ farala notaire olu ka kun kɔnɔna kan fala ye Fanakaw u y'an wele o kin 5 de bɛ Fana min ye Fanakura Bajala olu kɔni kuran t'olu bolo dɛ nka min ye Banangabugu ye Fanakaw fɛ ani miliyɔn kin ko kuran tɛ tigɛ yen fiyewu dugudenw kɔni olu ma min faamuya kuran dɔ de tiɲɛna Kɔnɔbugukaw fɛ yen k'olu ka transport de jenina olu yɛrɛ kɔni ka jate la olu niyɔrɔ de bɛ ka ta ka taa di fan dɔ ma ka fan dɔ to k'o k'a lajɛ sa sinon musow u ko k'olu ka glace kɔni olu tɛ ka glace yɛrɛ sɔrɔ tuguni sunkalo in kɔnɔna na u kan ka se ka baara minnu kɛ u tɛ ka se k'o si kɛ ko gouvernement ka hakili to u fana na Fanakaw ko ten yan foyila Siraba ka kasara o kɛra maa kelen sata ye min ye Sikɔrɔlenkaw ale ni Solonakaw ka dugu o n'u ɲɔgɔn cɛ min ye funankɛni ye sa yirala k'a fɔ ko waleya in kɔni a y'a sɔrɔ kɛnɛ kan
kɛnɛ min na sa ni ale yɛrɛ tun bɛ ka bɔ commune min n'a yɛrɛ bɛ kɔra commune min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Sere Musa ani Sanu o commune kɔnɔna ye Fala ye min ye Sidibelakaw olu ka commune aha Wasolo Mite Bafula bɛ musow y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati na tajiko gɛlɛya Fala ye a bɛ k'u ka sugu gɛlɛya u bolo dɛ Bafula bɛ waliya u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka nakɔ kɔni ale ni Solentakaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka nakɔkaw kɔni tɛ ka se ka sen sɔrɔ cogoya si la sabula taji tɛ yen tajiko gɛlɛya kɔlɔlɔ in a b'a to motɛriw ninnu kurun ninnu si tɛ wuli wa min ye degun camanba fana ye o fana bɛ baara in ale kɔnɔna na Segukaw fɛ yen muso dɔw bolo n'aw donna baara la baara min b'a to u bɛ se ka galadon kɛ u yɛrɛ ye cogo min na baara bɛɛ lajɛlen sera kun cɛra marisi kalo ale kɔnɔna baara in daminɛna marisi kalo tile 4 kɔnɔna na o ye kunungo ye ka se ka u dɛmɛ cogo min na kɔɔri paratalen kɔɔri kɛcogo ɲuman ka se k'a kɛ min ye gala ɲɛnɛmaba ye Segu ni Bamakɔ Fala ye a baara in ale bɛ sen na Yorosokaw fana ka musow fana sa olu kɔni bɛ ka waati gɛlɛmanw kunbɛli kɛlɛw ka fɛɛrɛw dira olu la fɛɛrɛ min b'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan famaw kɛ Kulukorofaw fana fɛ yen musow kɔni wulilen don k'u jɔ cɛncɛn bɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na cogo min na min ye mɛtiri 200 ɲɔgɔnko ye u y'o furani daminɛ sigida jɛ musotɔnw olu don wulikajɔ in kɛ kun ye sa dugu yɛrɛ bɛ se ka jɛya cogo min na wa n'u ka kinkun bɛɛ lajɛlen san 15 kɛnyɛrɛye baara u y'o de sigi sen kan Kita denmisɛnnin san 10 nɔ Fala ye k'o tora ji la Tumundalakaw fɛ yen n'o ye Surakala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni a ye maaw ga o kamana na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka den min ɲini o de su taara ye a kun taari ko ji la ale tora ji la Fala ye kɔɔri paratako ɲuman ani kɔɔri dilanko ɲuman ka kɔɔri sen na sa ko o bɛna kɛ Coupe du Monde ale hukumu kɔnɔna na Fala ye jamana minnu bɛ n'a fɔ ma ko C4+ n'o ye Mali Benin Côte d'Ivoire Burkina Tchad olu minnu ye kɔɔri paratalanganaw ye Fala ye ko Coupe du Monde hukumu kɔnɔna na ko Coupe du Monde maillot dɔw bɛna dilan na an ka kɔɔri ye yaasa hali n'o y'a sɔrɔ an jamana ninnu fana tɛ taa Coupe du Monde na sa an fana ni FIFA maaw na jɛ sa k'o baaraw kɛ an ka kɔɔri ka se k'a dilan ka ɲɛ nka n'u kun sera ka na masiw sigi an fɛ o de kun ka d'an ye dɛ nka ka na an ka kɔɔri ta ka taa n'a ye ko an bɛna u bɛ taa an ka o kɛ maillot kɔfɛ maillot kun fɔlɔ o dira Benin président ma n'o ye Patrice Talon ye ale ka o kɛ misali ye a yɛrɛ bolo n'Ala sɔnna ma kɔɔri yɛrɛ baara cogo ni kɔɔri donni b'a la an na tila ka an da don o bɛɛ lajɛlen la waati nataw olu kɔnɔna na min ye Festival International Couronne n'o ye échec i bɛ échec dɔn wa jeu d'échec n k'o fana ye farikolo ɲɛnajɛ de ye Fala ye Sanu Yusu Mayiga taar'o de ta Irisilakaw fɛ yen ka na Fala ye baara in kɛra février kalo tile 17 ka taa bila tile 28 na min ye jɛrɛ in atako filanan tun ye nin ye u b'a fɔ ma sa ko couronne des échecs n'o bɛ kɛ Irisilakaw fɛ yen an ka Yusu Mayiga ni ale yɛrɛ ye échec ale ni Dambɔ o président ye ale échec président de y'ale fédération président Fala ye ale yɛrɛ de kɛra ɲɛmaa ye o la maître Fide Bari Traoré a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko in kɛnɛ kan ye an b'a fɔ sa u ma ko tare k'o ɲɛna kosɛbɛ i b'a dɔn ka bɔ su in na kɔkan kibaruyaw kɔni an na o to yen sabula ka kɛ ni ko n'a cogo ye an bɛna maa min bisimila n'o bɛna masalaba kɛ o ka sɔɔni sisan n'o ye Sulemani Kulubali ye an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛnko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la
min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn an balimaw a y'a fɔ tare aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. a wele kun tɛ baasi ye baara min bolo dalen do dugu fɛ a bɛ ɲini ka jɔ k'a sababu kɛ musaka ko ye ni nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen kɔrɔlen a bɛ ci guwaw ni ɲɔgɔn cɛ. ngonga o y'a kɛ cogo ye. dugutigi nin gɛlɛya waati nin na o bɛ sɔrɔ. dugutigi ne bɛ se k'an hakilina di wa. o tɛ baasi ye. n'i y'a dan ne ma dugutigi komi pɔnpe kɔlɔn ka ca anw fɛ dugu kɔnɔ yan bɛɛ bɛ so ɲɛ kelen ta dɔrɔmɛ an bɛ so kɛ dɛrɛmɛ 2 ye. dɛrɛmɛ kelen min bɛ yɛlɛ a kan o bɛ bila kɛsu kɔnɔ dugu tɔgɔ la o la an mago bɛ musaka min na o bɛ sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la. Saka i ka nin hakilina ka ɲi wa nin de y'an da i la ko mana gɛlɛya cogo o cogo e bɛ na ni fɛɛrɛw de ye min b'an bɛɛ lafiya.
Anche. I muso kuntigi jɔn ye wele sitan de wele la bi man wele n'i tura sitan na I tura ne yɛrɛ la o bɛ cogo min na dugu muso bɛɛ bɛ ten dugutigi sitan ye min kɛ a yɛrɛ b'a dɔn ka dugu wari d'e ma o k'e k'o ci e b'o dafabali ci awa nin t'a fɔlɔ ye koyi ne ye 100 d'a ma ko crédit 90 de nana ne o min daminɛtɔ filɛ o tɛ bɛn dɛ ba Sunkalo n'i ko I b'i yɛrɛ ta I b'i yɛrɛ di dugutigi ne ye nin faamu musaka min fɔra n'a bɛ ka tigɛ warici siraw crédit ani forfait sanni na o de tigɛra a la nɔn tɛ sitan tɛ kalabanci ye nin tɛ ko bɛn ta ye dɛ Basunkalo e filila dɛ nka bi bila faso ka kɛsu de kɔnɔ Basunkalo ni gɛlɛya bi jamana kan a bi ɲɛsin jɔnni ma jamanadenw tɛ wa a fɔra ko musaka min bɛ ka tigɛ k'a bɛna kɛ ka jamana dɛmɛ ka ko dɔw de ɲɛnabɔ kuranko y'o dɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw o ka kan bari faso b'a ni ko caman cɛ a b'a ni mun cɛ min hutigɛ ma Sunkalo I miiri dɔɔnin dɛ e musonicinin ka jigili kɛra opération ye yan a dɔrɔn bɛ bɔra e kun wa n ko faso de y'i jɔ n'a musaka ye o n'a ɲɔgɔnna camanw Basunkalo aw ye cikɛlaw ye engrais bi di aw ma sɔngɔ min na yala ni faso tɛ aw b'a sɔrɔ o la wa ni faso ka lakana tɛ e bɛ si dugu nin kɔnɔ wa Basunkalo nin ye faso ko de dugutigi anw yɛrɛ sumayara nin fɛ nɔn tɛ an dafɛ jamana caman bɛ yen olu ka yiriwa sira bɔra nin de la a faamuna tiɲɛna nin ye faso ko de ye nin dabɔra an yɛrɛ ka ɲɛtaga de kama malidenw a ye n dɛmɛ ka n ka wara minɛ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo maa si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali in jɔ anw nɔ la baara min bɛ ka kɛ nin ye a bɛɛ bɛ ka kɛ sariya de kɔnɔ L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.
monde moi agado les redois des frères et sœurs maliens ils ont pris là où on est tombé mais plutôt là où on est touché. Le Mali est un pays souverain besoin est de tout le monde à même sa paix à l'église pour construire un nouveau Mali ensemble pour un peuple, un but et une foi. ale ni Israel farale ɲɔgɔn kan ka jɛ Irana an ka babu bɛna tali kɛ o la an ye wele bila maa min ma sa o ye Sulemani Kulubali ye bi sunkalo in an b'a dɔn k'a fɔ ale tile 16 kɔni o banna an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ maa maa bɛ yen n'o sɔgɔlen don jani na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa aw bisimila hakilinaw falen falenni ale kɛnɛ kan nin y'aw ka babu ye min bɛ sigi alamisa o alamisa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 na sa fo ka taa se kanɲɛ 22 ma an y'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye bi su in na babu bɛna tali kɛ min kan o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran ale ni États-Unis n'a ka di danseliya la an bɛ se k'a fɔ ten jɔrɔna min bɛ farafinnakaw la bi kɛlɛ min daminɛlen filɛ nin ye kɛlɛ kuntalajan don wa kɛlɛ kuntala surun don wa farafinnakaw yɛrɛ bɛ se ka mun sɔrɔ a la ye kɔlɔlɔ la i n'a fɔ a ko gɛlɛyaw mana taa ɲɛ min ye an ka jamanaw ye olu ka jɔrɔnabaw bɛ se ka kɛ mun ye caman bɛ k'i da ɲɛsin min ma o ye sɔngɔ yɛlɛw ye taji bɛ o la min ye da dumunifɛnw bɛ o la maa minnu yɛrɛ bɛ bi ni olu bɛ cɛncɛnfuga jamanaw ye maa caman bɛ k'i ɲɛsin olu ma ko kɔmasegi bɛ sɔn ka kɛ olu la sabula min ye Ukraine ye a na kɛ o sarakalen don nin ko in senfɛ Mali Niger Burkina k'olu ka kisa bɛna kɛ mun ye nin ko in na sabula olu ni Irisi ka surun diɲɛmaa fana girilen n'u ka hali Américains yɛrɛ fana bɛ ka na sa ko ni Mali bɛ se ka baara kɛ cogo min ale ni cɛncɛnfuga jamanaw o kɔlɔlɔw n'o ko ye jumɛn ye o kɔnɔ Ala barika la an ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a kɔnɔna na ka sababuya kɛ temps ye ayiwa ni maaw ye dɔrɔn u b'a fɔ ko au conseil valeur l'extérieur o ye tiɲɛ nka nin waati in na an bɛna babu kɛ ni i yɛrɛ ka filɛnaw ye ani ka jate